kunnafoni show jabran la ba hamunu ba fle maliko na ni maliko ka foli pelelo ba hambo ko ye kuma be ani wakati be ami ba ga wakati ta kuma be ko ska nga bololo sira sanfla la kan ni kunnafoni nunu ma kono ani ci haw yere ko mo ko kanu ba ma sondo la ma fa ko bala jele ki bismillah nga kunnafoni bulon konnana Jumai October kalo kletan na ni samba fla ani mukan fla kuna fana damne la hamba damne ka adi aw mani kene ya kuna funu kun kan koy ina fo hobala jelemba don to gamna October kalo hale kera kalo e mali jamana kono kalo min taleno kanyeshi nyogonde me kun kan kola hani kalo mi yera kon taleno kanyeshi bana ko ta kun kan kola o kum konna na ministry mi sigreno kene ya ta kun kan kola fata se ani ministry so mi sigreno nyogonde me kun kan kola holu kono yala tigesa ka don kere kene no ta don kere kene ni mi yera ni maw yera kono mina laifu kere kene ni ala musola ko munu yere ni shin dimi bana bolula no be bulu ko cancer christian fo ata se muso ya bana musenu manulu be bulu ko col de l'utérus fleli keren ni mina ke ulu fu fa ba konna na mali jamana konna no mi bina ke kalu kelen to konna na mi na ma fasa ko musola ka kelen le mangene ko daba masaka kene adu bala jelena kuna fonu ne be dona nye ministre nyama no roblaka kuna fonu la no de Abdullahi Maigay amala dona ka foko bidoy na sahalere kontu me kuna fondi lo nyama apme ka barakelen kelen ne kurumu kari bidoy na no o yere de koni ma munu yere kon be sigi anga mara dawla no lube wole ko eli kominu ni do bu do meri la kuma dala surula ko ukman kuma ka kuma oluka barakum tala janyaka bidoy na kuna foni be dona nye mali jamana chama chafanga nyama ka kuna fonula amola dona ka fo bidoy na no ejuma kalo kletan na ne mali jamana chama chafanga nyama no de colonel Asimi Ngoita hale kon baraka mali la sigidin saba ale barako lu blasra munu kunda uranda ira hani Burkina Faso ka ni manu no nyonu katasa mali la sigide no koni kuma nyogo yake kuma nyogo aminu yere koni aida ka fasanu numna tabara mike mali jamana togola ni dugu sabanu no togola amola donia ka fo alisa kuna foni konna na konya ni manu no yere koni ko kunda uka chaka yoroka uni mali jamana chama chafanga hunale nyogo nyeke nyogo yemi yere koni konna na mali jamana chama chafanga nyama no de colonel Asimi Ngoita ale koni la dil keren duma la dil menu yere koni menata ulu blasra wala sa yere koni meseka mali jamana bono gola to gamna ani benyoga mi me mali jamana ani ni jamana nunu nyogon che ko yera kono mina seka laboratoire mina kanye alisa natura kuna funu kona na mola donia ka foko la sigide mina lebna ta buranda kofi ale kelen ka kumata nare de jandiga ya dukure ale ya ira ka fosa ko ale kono mina ta barake barami yera kono mina to benyoga mi me mali jamana ani uranda jamana ni nyogon che dobe seka faraka to gamna kala ko ta fanfe balo ko ta fanfe hani kena ko ta fanfe aka jani jamana flabi sek butega de nyogon ma to mina ka barake wala sa abseka ni jamana la bela jele na fatuko ya mina kuna fonu ne be dona yin siraba kan kasara kuna fonu lo mina bela jele ko ni dusuma kasale no ko sebe ka gira la ka fosa ko boduguta mobli do hale yele la mugo jugu kan ka do fe kenen la bajangara ko ka dugula o kum konna na mali fintigla mo ko hulu e seben bo seben keren ne mi yere nu kon be ka gira ka fosa mamunu yere kon ni turani koina hulu be ko daw fo mo yo ya ira ka fasa ko mata ko lu yare de kontura ni koina ko musola ka kele hotumbala ani demseni sanduru do hotumbala no ofene to muso ya ira ka fo ko ma sabaha ni woro ko lu yare de koni banana nu koni yukun olu ta ko kunda nu yesevare ka ka kene ya soka ko ambe wakati ni mi yare kon na sana sa ko bolma fenka ale yare koni maseka fle mugujugu fe ko mugujugu yare koni bolma fen bela jelen jini o mi nambe do wo kesa ko munu yare koni ni tora ni koina ko masahara manika bada dali no ko yo munu kon daleno kenya kun kan kula ko ala ku bela jelen so kenal kala ka mali jamana famani nyogona kasara werema nantora ka kuna fonu konna na ministry mi siglo no mali jamana hani jamana waro ko yina bolen no gonche no yere de koni Abdoulaye Jopi ale fene barado kurumu kari na yo keni Espagne ka la sigide hale sindo na oluka nyana jeba mi stefe na ida ka fusa kale yere koni yukunda ni kenen kan wala sa jonyo mi be mali jamana ani Espagne jamana ni gonche dobe se ka faraka to gamna mali jamana ni Espagne jamana weso ku bolo di nyoko matuka mina sorota sira fanfe kenya ta sira fanfe la kana be hani sabati ta sira fanfe wala sani jamana inflabela jele meseka atono botuga mina hoyere koni kera Abdoulaye Jop ka kumaye ta kelen ka te isenda ni kenenka nantara fin
fintigila mo ka kuna foni la hamola donia ka fo kanga fintigila mo olu ni bamachi wale mo yere kon karla nyokona modoro ka femina kuna foni kona na ida la ka fo kami wakati ni mine ko sanno sako anga fintigila mo yere ko seba bolu kulu yere kon sira kala kana ani beni sabati la kana hani beni sabati sigi modoro ka fe kami wakati mine ko sanno sako kololo fo yere konte nu kon be o kuna foni abo ka jamana kelende kono kelena aklisigi sanantora fintigila mo ka kuna foni la hamola donia ka foko fintigila mo olu koni ni sonjala ko se kalanso min be Mali jamana kono no o kalanso yere koni ka bara e keren la ka fintigila mo kalan keleta kun kan kola olu ka ma folo olu yere kon bora akene ka ministry mi sigilo no fintigila ko fokata se fintigila mo koro kun kan kola no de colonel Sadio Camara fokata se Mali sharia sumba tali kun kan ko nale de Maliki Jawi holu to me kan ko kene bela jele nyena ma ya ira ka fasa ko ma mu ko seben folo dira olu de ma menu yere koni kalan folo soro kele ko ta kun ko la Mali jamana konnana ukanyema no de general divisionnaire Umar Dawdi hale kelen ka kuma ta yira mawla ka fo koni manu ne kalutan kele ne ke kalana kalutan kele mi konnana nu kalana keren ne ala fin saba mina to kon be se ka Mali jamana nafa kele ko ta kun kan ko la ni kele willa Mali jamana kono wakati o be se ku jora fa o be se ka lakana sabati Mali jamana kona na mini ministry nu olu yara koni ni sonjara ko sebe kaye ka fosa ko ni kalanso keren ne misigira Mali jamana kono kele ko na ko mo bora o kona na minu koni foli belebele bataka di mama mamunu yara koni ka seben keren ni aderu uma okuna fonni betana yin ko kan kibaru la homi na mola donia ka fo ko Burkina Faso ko fe olukun keleno ku ka faranyo ka keren ndo sigisinga no obe wele ko assise national o assise national se festa hambola donia ka fo ko ma ba chama tumi mi ni kuna foni ayra kon boraka bisan ka ira ka fasa ko capitaine Traoré ko bolo yara kon bina ale de kan ka ira ka fasa ka ale yara de kon mena ke Burkina chama cha fanga nyamai mi na ambala jalembe do ka sa ko akon mena marami damne ko alaka no ya ayi Mali kuna foni show jaban la ba ne be dansi nga bi kuna fonu la hasara ka munu nyini ka di oma nala ma basi wara fe kana menyo sora shini kuna fonu waro kanaka manyano cha sama fa ko bi juma barka hani juma bonya ala ko no ga nini o bala jali aka ambe